Lemana an bɛ aw fo k'aw koɲumandaw ka timinadiya kosɔn k'an lajɛ Lidi Media sanfɛ walasa k'aw kunnafoni. An ko aw ma ko aw danse dɔgɔkun kibaruw kɛnɛ kan. Bi kibaru kumabaw la i b'a ye k'a fɔ ko jatewale binkanni dɔ kɛra Zantigi la ka ɲɛsin finitigiw ka daga dɔ ma yen nɔ. Finitigiw kɔni ka wulikajɔ barika bonyana kosɛbɛ nka sigidalamɔgɔ dɔ ni tora a ko da fɛ. An bɛna seereya dɔ sɔrɔ ni kibaruw daminɛ la ka jira fana k'a fɔ ko lafasatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan kulu dɔw n'o ye central syndical ye dugu dɔ ye Mali la yan nɔ nka 4 farala ɲɔgɔn kan walasa ka baarakɛlaw ka laɲiniw lafasa ɲɔgɔn fɛ. A ko kɛra ka da min kan an bɛna laseli dɔw fana sɔrɔ o ko sira kan. Jamanaw an bɛ aw fo ko kura ko aw danse dɔgɔkun kibaruw kɛnɛ kan. Jatigɛwale binkanni dɔ kɛra ka ɲɛsin finitigiw ka daga yɔrɔ ma Zantigi la ani Bamakɔ cɛ tɛ tɛmɛ kilomɛtiri 70 bɔɲɔgɔnko kan. I b'a ye k'a fɔ ko a kɛra sababu ye ni sigidalamɔgɔ dɔ ni tora a ko da fɛ. Ka kɛ ni kibaru sɔrɔlenw kɔni a jatigɛ ni a siransiran bonyana kosɛbɛ i n'a fɔ ni seereya ninnu dɔw y'a ɲɛfɔ an ye cogo min na Zantigi la. Suro u nana ko a bɛ se mɔgɔ 40 ani mɔgɔ 2 ɲɔgɔnna ma. O kɛra sɔrɔ mɔgɔw bɛɛ dara. U nana ka na a y'a bin an poste kan. An kɔni Ala y'a kɛ u kɔni ma se ka dankari an ka mɔgɔw la. O kɔni ne yɛrɛ bɔra kɛnɛ kan sisan ka taa dugawu don b'u ye jamana tɔgɔ la, dugu tɔgɔ la, commune tɔgɔ la. O kɔni an ko aw ye kunnafoni dila an b'a fɔ ayi a fana a k'a lajɛ a k'a lasɛri. Aya kunnafoni tɔ bɛɛ kɔfɛ nka an ma se k'a bɛɛ fara baasiya fɔlɔ. Ale bɛ Ala ka jamana in Ala k'a ɲɛmajɔ Ala k'a bɔsi Ala k'u kɛ tulu ye k'an kɛ tile k'u yeli i Kulubali. Kɛra cogo la an yɛrɛ bɔra poste la sisan ko mɔgɔ ninnu caman ba nana u nana ni marifa min ye k'a kun ka girin kojugu kɔni olu nana dɔrɔn u kɛ mugu ci kan ka mugu sɛbɛ ci u ye min k'a la a bɛ yɛrɛ kelen bɔ an ka mɔgɔ kɔni kɛra sababu ye k'u pushe k'u bɛɛ gɛn ka taa basi foyi m'an ka mɔgɔ sɔrɔ kuluda dɔ b'an ni Banɛfa cɛ ka taa Fajura fanfɛla na ani duguni cɛ kɔnɔna na an y'u kibaru sɔrɔ ko u dogolen bɛ yen a bɛɛ sira ɲɛna parce que mugu ka fanga bonyana kojugu marifa mɔgɔ ci dɛ mugu ka fanga bonyana maa dama bɛ jira ɲɛna ka ca dɛ bagasigi bɛ yen parce que fanga ninnu yɔrɔ libéré don feerekɛla si ma gɛrɛ bi y'olu bɛɛ ma bɔ yen bi yɔrɔ basigi o y'a sɔrɔ faamaw bɛ ka yɔrɔ garder fama ninnu aw taara fɔ aw y'u sɔrɔ cogo di aw taalen kɛnɛ kan u ye mun fɔ a ye n'o y'aw jigi fa vraiment u ko nin bɛ dɔ fara u ka cɛsiri kan ko nin t'a to k'u b'a dafa dɛ ko nin bɛ dɔ fara u ka baara kan an ka kunnafoni ni dugawu kɔni k'an ka se k'o ye ko nin de bɛ courage d'olu ma an kɔni min fɔ yen nɔ ko rapport fanga bonya u ka fanga bonya de n'a jama cayara ka rapport fanga bonya Zantigi la parce que a donda ka ca kungo faya b'a da la kungolo fanga ka bon kungolo kɛmɛ k'a lamini o fanga ka bon ni fama cayara rapport la u bɛ na ni lafiya. O kɔfɛ baganjuwa dɔ tɛmɛntɔla marifakisɛ ninnu kɔni panpanna ka dɔw panpanna ka ale sɔrɔ a kɔnɔbara la furakɛliw bolo dara Fana kɛnɛyaso la ko n'a ta bɛɛ a kɔni ma se k'a yɛrɛ sɔrɔ ka bɔ a ko la fiyewu a somɔgɔ dɔ ye Isa Danbele ale sera min di an ma ko k'an ko lamɛn. Ne ye Isa Danbele ka bɔ Segu bila kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka village ye Jɛgala de ye ne yɛrɛ kɔrɔkɛ sigilen bɛ Bamakɔ a bɛ Sanville la a bɛ baganjuguya de kɛ Ala y'a kɛ u taatɔ bagansan na an ka kɔrɔnfɛla la u sera poste la ka bɛn ni attaquement ye Zantigi la poste la Ala y'a kɛ bali ye a sɔrɔ a kɔnɔ na a kɔni u y'a ta ka fɛɛrɛ kɛ ka se ka se n'a ye Fana dɔgɔtɔrɔso la a kɔni bɛ se ka bɔ a la cogo si a fatula n'o ye araba sufɛla ye ka dugujɛ kunu alamisa la an dala ni foro in kɔni y'an yɛrɛ ka village la an tilala bi ye juma de an tilala suturali la sisan hali baaraw kɔni nɔgɔya la an b'o dusukun kankanmu de la bi. Ni kɔrɔ b'a jira k'a fɔ ko lakanabaliya bɛ cogo min na ko a kɛlen don k'aw sɛgɛn yɔrɔ in na kosɛbɛ. Vraiment tiɲɛ yɛrɛ la poste in kɔni a tagi san kɔnɔ i b'a sɔrɔ a b'a kɛɲɛ an yɛrɛ ka mɔgɔ k'a daminɛ an yɛrɛ ka yɔrɔ la ka n'a bila fo Bamakɔ vraiment a ma nɔgɔ dɔɔni an ka juraw bolo an yɛrɛ ka juraw sɛgɛnlen don kosɛbɛ a tagima in na a yɛrɛ kɛla yɛrɛ poste yɛrɛ dɔrɔn tɛ bilen an yɛrɛ ka kɔnɔna in na k'a daminɛ san ka n'a bila a kɔnɔna na a tagima de bɛ toujours segi fa sufɛ ko t'a la tilefɛ ko t'a la i y'a faamu cɛnni bɛ ka kɛ n'i bɛ bɔ Bamakɔ ka taa anw fɛ bi i b'i kɔnɔ kan ni tile yɛrɛ bɛnna ka ma mɔgɔ tɛ se ka voyage gudɔrɔn yɛrɛ fɛ. Nin ko minnu bɛɛ bɛ sen na ta a kɛlen don k'aw kɛ cogo di. Vraiment bi kɔni anw ka dugu kɔni bɛɛ lajɛlen sumalen don bi ka sababuya kɛ gɛlɛya min b'an kan bi min kɛla bi ani gɛlɛya min bɛ yen ka kɔrɔ bi fɔ fanga tigilamɔgɔw ka wuli ka jɔ ka lakana de sabati n'o tɛ tiɲɛ vraiment ko bɛ ka tiɲɛ ka taa fɔlɔ ko minnu tun bɛ kɛ bi olu de bɛ sen na bi o gɛlɛya de b'an kan kosɛbɛ an yɛrɛ ka maa min tolen filɛ a bɛ taa san 50 la n yɛrɛ kɔrɔ don muso b'a bolo den b'a bolo a sigilen bɛ Bamakɔ a ma nɔgɔ dɔɔnin. Nin kɔrɔ b'a jira k'a fɔ mɔgɔw sirannen don kosɛbɛ.
mɔgɔ siralen no kojugu ni yɛrɛ b'a fɛ ka baara in nege bɔ mɔgɔ caman na bon a ma nɔgɔ ka bɔ bi kɔni gɛlɛya b'an ka dugu kan bi kosɛbɛ ka sababuya kɛ ni maa in ka taali ye bi cɛsiri ni faso kanu min tun b'a la bi a ma nɔgɔ dugu sumalen no bi hali yɛrɛ filɛ kuma na nin ye kuma ma nɔgɔ. Dɔgɔkun tɛmɛnen ninnu na Mali jamana ɲɛmɔgɔw ye takisi kura sara mɔgɔw ka crédit santaw ni wari ci musakaw kan ka fara nɛgɛjurusiraw yɛrɛ fana ka musaka sarataw kan. I b'a ye k'a fɔ ko marabaajɛkulu ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ye dɔw ye Musa Mara ye ale ka faamuli la n'i ye nin ko kuma cayalen ye i b'a ye k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw ma kɛ misaliya ɲuman ye a ye min fɔ nin sera ninnu na k'olu dɔw lajɛ. Maliyɛn min bɛ yen bi ni kɔngɔ b'u la maliyɛn min bɛ yen bi ni ji tiɲɛni sababu ani gɛlɛya sababu sigiyɔrɔ ko ka gɛlɛya u bolo maliyɛn min bɛ yen bi min ka denmisɛnw ka école ko kamana guwan don maliyɛn min bɛ yen bi furakɛli gansan min tɛ se a kɔrɔ o de ka ca o maliyɛnw an ka jamana kɔnɔ bi fɛn fɛn ye maa 6 ni dɔ ye olu bɛ o bɔ wa minnu yɛrɛ ta ka gɛlɛn ni tɔw bɛɛ ta ye olu ye 4 ni dɔ ye nin chiffre ninnu tɛ ne ka chiffre ye dɛ gouvernement ka chiffre don san o san an ka jamana kɔnɔden minnu mago bɛ dɛmɛ la ka da u ka diɲɛlatigɛ ka gɛlɛw bolo tuma dɔw la hali dɛmɛyɔrɔ yɛrɛ tɛ yen o de maaw bɛ fara ɲɔgɔn kan gouvernement bolo k'a lajɛ fɛn min kan ka k'u ye ka sɔrɔ ka dɛmɛ ɲini bawo san o san jamana wɛrɛw de bɛ fara ɲɔgɔn kan k'an ka jamana dɛmɛ nin sira kan o ma daminɛ sisan o bɛ senna san o san gouvernement ye jateminɛ min k'o la ni an ka ministre min jantonen bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ sabatili la ni o taara o dɛmɛ ɲini nin y'a dɔgɔkun 2 ye n bɔra k'o de fɔ aw ye sisan i mana bɔ Duwanza i mana taa Yuwaru i mana na Jɛnɛ i mana taa Lɛrɛ Ɲafunkɛ yɔrɔ caman jamana kɔnɔ ni maaw bɛ yen kuma da t'u bolo u mago bɛ dɛmɛ la gouvernement ka o dɛmɛ ɲinini caman ma sɔrɔ u la komi salon ta fɛnɛ caman ma sɔrɔ a la dɛmɛ gouvernement yɛrɛ ye min jateminɛ o ye ɲinan san an mago bɛ miliyari 500 la salon ta tun ye miliyari 440 ni dɔ ye mais min sɔrɔl'o la hali o tɛ miliyari 200 bɔ ɲinan ta an ɲɛ b'a la cogoya min na a bɛna k'o kelen ye ou bien a bɛna dɔgɔya ni o yɛrɛ ye mun na a bɛna dɔgɔya ni o ye dɛmɛbaga kumaba ni dɛmɛbaga fɔlɔfɔlɔ diɲɛ kɔnɔ Amérique jamana de don aw bɛɛ b'a dɔn Amérique fanga kura o kɛlen bɛ k'a kɔ don dɛmɛ na kosɛbɛ a ye dɛmɛ bɛɛ jɔ donc an b'a bisigi dɛmɛ tɛna sɔrɔ ɲinan an dun b'a dɔn an ka jamana kɔnɔdenw mago bɛ dɛmɛ na kɔfɛmɔgɔw bɛ k'u kɔ don dɛmɛ na dɛmɛ tɛ ka sɔrɔ komi an b'a fɔ cogoya min na an b'an wakilu kɛ an yɛrɛ de ye an bɛ kɛ an yɛrɛ de ye an b'an jigi da an yɛrɛ de kan ni miliyari 500 ye an kan k'an jija ka fɛɛrɛ tigɛ k'a sɔrɔ ministère min ka mago bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ na wari min bilalen bɛ o ministère ye Mali budget kɔnɔ o tɛ tɛmɛ miliyari 20 kan donc o kɔrɔ ye min ye o ministère tɛ se k'a baara kɛ o de la yɛrɛ ministère bɛ taa dɛmɛ ɲini kɔfɛ sisan kɔni ne bɛ welewelemada de bila an ka jamana ɲɛmaaw ye tuma dɔ sera an ka an ɲɛsin jamana lahala gɛlɛmaw ma an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye an k'an bolo di ɲɔgɔn ma min bɛ se ka min kɛ o k'o kɛ nka n'i ko min bɛ se ka min kɛ o k'o kɛ i b'a daminɛ ni jamana ɲɛmaaw de ne bɛ deli ka nin fɔ o tɛ bi ye dɛ jamana ɲɛmaaw de bɛ kɛ misali ɲumanw ye fo jamana ɲɛmaaw de k'a jira jamana kɔnɔdenw na an mago bɛ cɛsiri la nka anw fana m'an cɛsiri ka tɛmɛ aw ta kan nka an ɲɛ t'o la fɔlɔ dɛ hali n'i y'a ye taxi kura minnu bilalen filɛ sen kan an ka jamana ɲɛmaaw bolo ni mɔgɔw tɛ ka sɔn a ma bawo mɔgɔw m'a ye ko jamana ɲɛmaaw bɛ ka misali ɲuman yira o an k'a lajɛ sa halisa an ka dɔ bɔ an ka sɔrɔw la an ka dɔ bɔ an ka ministères ka budgetw la budget fɛn fɛn bɛ se ka dɔgɔya voyage per diem mobilisation yɔrɔ o yɔrɔ la an ka dɔ bɔ a la an ka économie kɛ an k'o fara ministère min bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ o sabati an k'o fara o ministère ka budget kan o k'i janto an ka jamana kɔnɔdenw na kɔngɔ bɛ minnu na ni minnu bɛ gɛlɛya kɔnɔ n'an tɛmɛn'o la an ka tiɲɛw fɔ ɲɔgɔn ye an ka kow jɛlɛya an bɛɛ y'a fɔ ka jamana ɲɛmaaw ka kuma u ye min fɔ salon ko u ye miliyari 500 sɔrɔ ne yɛrɛ ye ɲininkali k'a la n ko miliyari 500 y'a sɔrɔla min baara sababu la a taara min a donna min an ka a ɲɛfɔ o miliyari 500 in o kɛra cogoya di o fan jumɛn fana bɛ se ka don ɲɔgɔn dɛmɛ ta sira kan olu ye jɛlenya ye an kan ka jɛlenya sabati o kɔfɛ an bɛ se ka sɔrɔw kɛ yɔrɔ o yɔrɔ la jamana kɔnɔdenw ka wele min bɛ se ka min kɛ o k'o kɛ a ka ɲi mais an ka daminɛ jamana ɲɛmaaw yɛrɛ la an mago b'o la sisan kɔni kulu sera cɛncɛn ma dɛ gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ wa dɛmɛ tɛna bɔ kɔfɛ ka na komi anw yɛrɛ ko souveraineté sisan an ka bɔ souveraineté kuma kɔnɔ an ka lajɛ k'a waleya maliyɛnw mago b'o la
minnu jigi ye an ye maliyɛnw mago b'o la minnu ni an ka maliyɛnya bɛɛ ka kan bawo mali sariya sunba ko maliyɛn bɛɛ ka kan mali ko la an ka ɲɔgɔn dɛmɛ sabati an k'an ka jamana dɛmɛ. O kɔfɛ Bamakɔ mairie ɲɛmɔgɔ y'u ka san tɔnsigiba fɔlɔ n'o ye session ye ka o baaraw boloda a bɛ kɛ walasa ka se ka u ka kɛtaw ye minnu ye san kɔnɔ ka baaraw bɛɛ lajɛlen dantigɛ n'u y'o kɛ fɛɛrɛw an ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ni ka Bala Tarawele lamɛn ale ye Bamakɔ mairie ɲɛmɔgɔ ye. Bi sɔgɔmada lajɛ bɛ min kan o ye direction sociale ka session fɔlɔ ye 2025 san o san session bɛ kɛ session nin kun ye mun ye an bɛ min wele ko redevabilité hali ni i bɛ jama ka wariko la a ka kan i ka jama kunnafoni d'a ma wari hakɛ joli bɛ yen i bɛna mun k'a la munna i bɛ nin kɛ i b'o de ɲɛfɔ u ka faamu pari bɛ yan olu de kama o de la session bɛ kɛ kunba minnu b'a la k'o walawala k'o ɲɛfɔ u ye a kunba dɔ ye salon dépense dɔw kɛra assainissement na ani embellissement na mais baara yɛrɛ n'a tacogo la a continuera ka don san kura kɔnɔ or sariya y'a jira k'a fɔ dépense bɛɛ kan ka kɛ san kelen de kɔnɔ o de wele annualité des dépenses o kɔnɔla la f'an ka sigi ka délibération kɛ k'a yamaruya dépense minnu kɛra 2024 laban na o ka se ka sara 2025 kɔnɔ filanan ye min ye fɔlɔ décentralisation na collectivité ka loi min bɛ yen o y'a jira k'a fɔ pouvoir kɔni dira collectivitéw ma mais ressources wari tun ma di mais ɲinɛ ala ni tiɲɛ la école ko hukumu kɔnɔ enseignement secondaire général technique professionnel u ka wari u ka crédit o dira ko k'o bila u tɔgɔ la yan. Kɛnɛyasoba min wele ko hôpital du Mali o ɲɛmɔgɔw y'u ka dayɛlɛ walasa mɔgɔw ka se k'u ka baarakɛtaw dɔn ani gɛlɛya minnu bɛ u kan k'a bɛɛ lajɛlen yira jama la minisiri min bɛ kɛnɛyako kunna Colonel Asan Bajalo Ture ale fana tun bɛ kɛnɛ kan walasa ka taa yɔrɔw lajɛ a ye min fɔ a kɛnɛ kɔ ka lajɛliw kɛ an ka olu lajɛ nin kumakanw senfɛ. Hôpital du Mali dayɛlɛni ni san cɛ san caman kɛra nka baara caman fɛnɛ kɛra chinois kan ka min kɛ olu y'o kɛ mais o tɛmɛlen kɔfɛ Mali yɛrɛ ye cɛsiri caman kɛ o de y'a to an bɛ ministre des finances fo nin kɛnɛ in kan jamana gɛlɛya b'a kɔnɔ nka a y'a cɛsiri komi jamana ɲɛmɔgɔ ka vision ye kɛnɛya ka maliden bɛ sɔrɔ f'i sigiyɔrɔ la minan équipement de dernière génération k'o ɲini k'o di anw ma an ka se ka baara kɛ n'o ye donc ale ka foli bɛ o yɔrɔ la jamanakuntigi ka laɲini ye kɛnɛya ka maliden bɛ sɔrɔ f'i sigiyɔrɔ an ye minan fɛn fɛn ye a ɲɔgɔn wɛrɛ de bɛ se ka ye jamana wɛrɛ mais k'a fɔ ko Mali bɛ kɔ an tɛ kɔ baaraminɛnko la an bɛna radiothérapie min daminɛ bɛɛ b'a dɔn cancer furakɛli de don mɔgɔw bɛ avion ta mɔgɔw bɛ taa dugu caman na ka ko caman kɛ an y'a ɲini Ala fɛ baara in ta fanga minnu bilalen nɔ la Ala k'a ta fanga d'u ma fo mɔgɔw fɛnɛ ka avion ta ka na Mali la ka n'u yɛrɛ furakɛ o fɛnɛ se bɛ Ala ye n ka visite bɛɛ la n bɛ min ɲɛfɔ baarakɛlaw ye k'u n'u ce u yɛrɛ ye mais an bɛ min fɛnɛ ɲini u fɛ dɔgɔtɔrɔ ka baara fɔlɔ ye kunbɛnli cogo ɲuman ye ne banabaatɔ nan'i lajɛ a hamina n'a y'i ye ni nisɔn ka di n'i y'a kunbɛn ka ɲɛ a ka bana a 50% pourcentage la a b'a ta ka da kɛrɛfɛ aw bɛ dɔ la dɛ mais aw cɛsiri halisa dɔgɔtɔrɔya ye baara dɔ de ye Yuba y'a fɔ kuma caman b'a la a bɛɛ tɛ se ka kɛ ko bɛɛ k'a dɔ ye mais n'i yɛrɛ bɛ baara kɛ i ka baara kɛcogo la mɔgɔ m'a dɔ ye Ala b'a dɔ ye halisa Ala k'an kafolen to jamana ɲɛmɔgɔ ye an bila baara min na an k'an jija k'a kɛ ka se f'a seyɔrɔ la ka kɛnɛya di malidenw bɛɛ ma f'u sigiyɔrɔ an bɔra yen a tɛ tɛmɛ kalo kelen kan an y'a ɲini Ala fɛ an ka kalo damadɔni wɛrɛ kɛ an kana fɛn wɛrɛ kurumɔ kari hôpital du Mali na. Baarakɛlaw ka lafasa kulu dɔ n'o ye centrale syndicale ye o 4 farala ɲɔgɔn kan ni ka jira k'a fɔ k'u bɛna baarakɛlaw ka laɲiniw lafasa ɲɔgɔn fɛ o dɔ ye CSTM ye CDTM CMT ani USTM u ye kibarudaw wele ni ka a ko kibaruya da olu tulo kan a senfɛ fana lafasatɔn ka fara ɲɔgɔn kan kulu kura min sigira sen kan n'o ye centrale syndicale kura ye USTM fana yirala kibarudilaw la a ko senfɛ ni jɛɲɔgɔn baara nin hukumu kɔnɔ an ka ɲɔgɔn fɛ ni ka USTM yɛrɛ ɲɛmɔgɔba Eric Jara ka hakililaw lamɛn ni jaw la. A fɔla ko mɔgɔw ka recruter bɛnkanw bɛ gouvernement ni baarakɛlaw tɔn cɛ pour que san o san recrutement dɔ ka kɛ hakɛw dɔ ka ta ni mɔgɔ min kɔni fo hali n'i tɛ fɛ ka ménager i b'a dɔn faso bɛ ka effort kɛ ka recrutement kɛ yɔrɔ caman na o ye fɔlɔ ye filanan laɲini kɛla pour que sara dɔ ka fara sara kan régulièrement ka se hakɛ dɔ ma mais anw yɛrɛ USM na nimisa kelen b'an na o nimisa ye min ye a tɛ se ka bɔ yan n'an m'o fɔ parce que n'i y'a lajɛ fonction publique
ani collectivité olu baarakɛlaw ni laɲini kɛla olu ka sara bɛ kɔrɔta mais an baarakɛɲɔgɔn tɔ minnu bɛ secteur privé la n'a fɔla an bɛɛ bɔla école kelen na olu bɛ baara kɛ industrie ni minnu na u bɛ taa pression kɛ ka se ka wari nin ɲini mais ni sɔrɔ kɛla fɛn tɛ d'olu ma n'an sera ka ɲɛmɔgɔ la a bɛ fɔ ko soutenabilité k'u ka entreprise tɛ s'a kɔrɔ o ye degunba ye a bɛ syndicat bɛɛ misimisi se an bɛɛ ma an ka tɔn y'a laɲini kɛ n'an ye wagati sɔrɔ an bɛna laɲini kɛ o fana bɛ se ka surunya collectivité ni fonction publique la ni fɛɛrɛ min ye an b'o lase pour que o fana ka hɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ baarakɛlaw de ko anw mais e ye privé ne ye fonction publique ye 1000 bɛ fara ne kun dɔrɔn bɛ tɛ fara e kun an bɛɛ bɔra école kelen na i b'a dɔn a bɛ na ni misimisi ye dɔɔnin fɛn bɛɛ bɛ kɛ i tɛ se ka fɔ usine tigi fana ma diyagoya nin di sisan n'a usine yɛrɛ tɛ ka fonctionner à 100% o bɛɛ bɛ yen an bɛ jateminɛ caman kɛ toujours pour que a ka se ka sɔrɔ kɛ ɲinifɛnw ka kɛ sɔrɔ fɛn ka sɔrɔ an ma jamana ɲagami k'o kɛ parce que problème y'o de ye syndicalisme de développement bɛ min fɔ ye o yɔrɔ de ye. Lebanon ne bɛ dan sigi bi dɔgɔkun kibaru la kibaru farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma jɛ ka baara dɔ Andre Traore Emmanuel Jara Daniel Pujugu an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka timinandiya la Ala ka waati la yira an na ani an b'a fɔ k'aw kana ɲinɛ ka aw abonné an ka page la ni k'an ka jaw partager walasa aw ka se an ka jaw sɔrɔ bila waati yɛrɛ la Ala ka waati wɛrɛ yira an na.